kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe Fulamuso Donkbaru u filɛ nin ye u labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Borikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dɔgɔkun kunfori daminɛ la n'o ye juma ye juillet kalo tile 6 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Studio Tamani Fondation Hirondelle o ka lahalaya kɔnɔna na baaraɲɔgɔnya ani Union des radios et télévisions libres du Mali URTEL ani Maison de la Presse u ye charte électorale 2018 Studio Tamani tɔgɔla u y'o dangenemaya sɔgɔmada in na dongbaro ɲininaw olu dagayɔrɔ la Maison de la Presse sɔgɔmada in na juma juillet kalo tile 6 san 2018. Société nationale de tabac et allumettes du Mali n'ango mabakuruba fola Sonatam SA a ka kɛlɛbolo ka ɲɛsin minfɛnw dilancogo jugu ma u y'a jira k'a fɔ u tigɛ dara kulu dɔ kan kulu min n'ale kun ka baara ye o minfɛn jugu ninnu dilancogo jugu ninnu feereli ye wa t'a bilar'u la kunungo Batex ale ka cakɛyɔrɔ kɔnɔna na lakanabaw ɲɛna. Diɲɛ tɔnba ONU o ka wolomasiri taaba fugulanbulamatigiw a ka kulu min ka bon ni kulu bɛɛ lajɛlen ye a jirala k'a fɔ fo ka cɛsiriba kɛ ka cɛsiri yɛrɛ kosɛbɛ koyi yaasa u ka tɔrɔmɔɲɔnkow olu bɛ se ka baarabolo waleya ka bɛn san 2018 kana bila san 2019 na ni Assemblée nationale Nations Unies tɔgɔra n'olu jɛna ni o baarabolo o waleyali ye. Donkbaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara a lamɛnli la. An bɔra ka o de fɔ sisan Fondation Hirondelle ani Studio Tamani baaraɲɔgɔnya u ni Union des radios et télévisions libres du Mali URTEL ani Maison de la Presse u ye charte électorale 2018 Studio Tamani tɔgɔla u y'o dangenemaya sɔgɔmada in na dongbaro ɲininaw ka dugutigi bulon na Maison de la Presse a bɛnna juma ma juillet kalo tile 6 san 2018 Studio Tamani a directeur Martin Faye a tun bɛ kɛnɛ kan Fodje Touré haute autorité de la communication o ɲɛma a tun bɛ kɛnɛ kan Banjugu Dante URTEL o ɲɛma a tun bɛ kɛnɛ kan Maison de la Presse o ɲɛminɛ Dramane Aliou Kone a tun bɛ kɛnɛ kan ani DGE o ka ciden o fana tun bɛ kɛnɛ kan nin kɛnɛ in kan Maison de la Presse a ɲɛminɛ Dramane Aliou Kone a y'a jira k'a fɔ nin sɛbɛn min filɛ n'aw ka ma charte électorale Studio Tamani o tɔgɔ la a ko dɔwɛrɛ tɛ bɛnkan de don kalata taasiraw olu bonyali kan yaasa kalata ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na a ko nafa bɛ nin sɛbɛn in na k'a sababu kɛ a b'a to dongbaro ɲininaw u k'u ka baara kɛ ka sɔrɔ u ma bila fili minan kɔnɔ u ka se ka taabolo ɲumanw k'olu jidi yaasa kalata bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Directeur Studio Tamani o tɔgɔ la Martin Faye a ko charte électorale 2018 Studio Tamani a tɔgɔ la sɛbɛnfura don sɛbɛnfura min ni ɲɛdama bɛ se ka kɛ a la wa a kɔnɔna na taabolow de ɲɛfɔlen don a kɔnɔ kalata lahalayaw sira minnu kan ka taama a sigin bɛ kan minnu kan ani Fondation Hirondelle yɛrɛ a ninkanko ye jumɛn ye maaw bɛ se k'o faamu cogo min na o bɛɛ lajɛlen de bɛ nin sɛbɛn in kɔnɔ wa a ko journalistes olu ka lahalayaw u bɛ se k'u ka taabolow dɔ baara sariya n'a sigikan ni a taabolow o bɛɛ lajɛlen ka se ka faamu cogo min na maaw k'u ka baara kɛ ka sɔrɔ u ma don gasi la. Martin Faye Studio Tamani a directeur a ye foli ni tani a y'a taga ɲɛsin maa minnu n'olu da bɛ don kalata la Seni b'o la DAG b'o la DGE b'o la jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn olu b'o la maa minnu bɛna ɲɛdama kɛ kalata la olu b'o la dongbaro ɲininaw olu b'o la kalandenw dongbaro ɲini o sira fɛ olu b'o la u baara ɲɔgɔnw ambassade de Suède ani Danemark o b'o la Union européenne a ma ɲinɛ o kɔ bureau de la coopération suisse maa minnu bɛ n'olu ye Studio Tamani n'olu y'a tu tigɛ haki a ɲɛma n'ale jɛna ni a ye k'a fɔ k'a na denfaya a na o minan sigi ni yirali kɛnɛ kan n'ale kɛra sababu ye ka charte électorale 2018 Studio Tamani a ɲɛbila sɛbɛnfura ka o baaraw k'olu kɛ rédacteur en chef Studio Tamani o tɔgɔ la Isa Fakaba Sisoko ale y'a jira k'a fɔ nin sɛbɛn n'o charte électorale in ye u y'a ci ka taa Kaye Kidal u baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se ka ɲɛdama k'a la cogo min na yaasa kalata bɛ se ka kɛ jɛlen danaya kalata kanabila kalata Sisoko a ma dan o ma a y'a jira k'a fɔ olu bɛn'u ka baarabolow dabɔ kalata lahalayaw kan sibiridon juillet kalo tile 7 san 2018 journal des élections o bɛna ye u ka kɛnɛw kan grand dialogue o bɛna ye u ka bolofara dɔ bɛ n'u ko ma ne hakilina ani n ka baarabolo n'u ko ma mes idées mon programme olu bɛna ye a kɔnɔna na ɲininkali ka sɛmɛ maa dɔ la o bɛ se ka kɛ CENI o bɛ se ka kɛ DGE a n'a ɲɔgɔnnaw ka taa se élection kunnafoni fitininw dili maaw bɛ se k'a faamu cogo min na ani ɲɛbila sɛbɛnw élection lahalayaw kan ale tɛmɛlen kɔ URTEL ɲɛma Banjugu Dante a ko nisɔndiyara
na nisɔndiyara baaraɲɔgɔnya ani studio tamani ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ a kɛra sababu ye u ye kalanbolo ta ka ɲɛsin an ka maa caman ma wa a ko dɔnkibaru ɲininaw olu jɔyɔrɔ ka bon kalata ɲali la wa o tɛ se ka kɛ cogo si la ni dɔnkibaru ɲininaw n'u ma kalata sariyaw bonya k'a kɛ ni hakilinaw ye hakilina minnu bɛ baara sariya batoli ko fɔ waati autorité de la communication Fode Touré a ɲɛminɛ b'ale de bolo bi a ko dɔnkibaru ɲininaw ni kalata kɛra n'aw sen ma yala e k'o na kɛ kalata ye o tuma na sa a y'aw jija aw jɔyɔrɔ a k'a fa k'a sababu kɛ jigiya dan bɛ aw kan wa n dan bɛ aw la ale tɛmɛlen kɔ yaasa kalata ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na dɔnkibaru ɲininaw fɛ studio tamani ni minnu bɛ baara kɛ u ye baarakɛminɛnw u y'a ta k'a di u ma u ka radio 70 min bɛ faaba kɔnɔ yan ani jamana bolofarancɛw kɔnɔna na u ye baarakɛminɛn ta k'o di olu ma o baarakɛminɛn o bɛ kan talan ani ka y'i to yɔrɔ jan ka kuma studio tamani maaw fɛ k'a sɔrɔ jurukisɛ t'aw ni ɲɔgɔn cɛ a ko o kɛra wasako ye a ɲɔgɔnna jɛrɛ a kun cɛra n'o de Mami Sidibe. Société nationale des tabacs et allumettes Mali kɔnɔ yan Sonata bakuruba fɔla SA a ka kɛlɛbolo ka ɲɛsin minfɛn sigarɛti kɛrɛnkɛrɛnnenya la o dilancogo jugu ma u ye wulikajɔ kɛ u ye tɛgɛ da o kulu jugu dɔ kan minnu bɛ o baara kɛ o sigarɛti dilancogo jugu ninnu k'olu ta k'olu feere an ka doafiyaw kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ u ye tɛgɛ da minnu kan u taara jeni kunungo a kɛra Batexi o ka cakɛyɔrɔ o kɔnɔna na a kɛra lakanabaaw olu ɲɛna yaasa a ko bɛ se ka kɛ jɛya kɔnɔna na cogo min na Mami Sidibe. Farafina bonda kun kan diɲɛ tɔnba ONU o ka fugulanbulamatigi minnu bɛ n'u ka kulu fanga ka bon kosɛbɛ a jirala k'a fɔ k'u bɛna cɛsiri kɛ u ka jala la kosɛbɛ ka jala sɛbɛkɔrɔ ntan yaasa u bɛ baara minnu na n'o bɛ bɛn sabatili ko fɔ diɲɛ bonda kun kan tɔrɔmɔɲɔ minnu n'u y'olu boloda o tɔrɔmɔɲɔ kana kɛɲɛ kɛ o ka se ka kɛ san 2018 ka taa bila san 2019 o baara bolow ye u ka Assemblée Générale des Nations Unies tɔgɔ la ale ye o lahalayaw dankɛnɛmaya maa ɲɛyɛlɛkɛw ɲɛna minnu b'u ka baara bolow kɔnɔna na. Fan dɔ fɛ Ngwara Dabaw Guinée équatoriale u ko u ye kungan bisimila ni janton yɛrɛ la ye o kungan o bɛɛ kumakan min bɔra jamana fangabarabagaw yɔrɔ Guinée équatoriale k'a fɔ ko kaanabila na kɛ kasoladenw ye minnu bɛ politiki ko lahalaya kaso la ni o kuma fɔra jamana ɲɛmaa fɛ Théodore Obiang Nguema n'an ko ma nanzarakan na ko amnistie totale u ko u b'a minɛ ni tigɛli kelen yani a ka waleya nin bɛ dansigi bila seliw la min labɛnna fasiri jɛkulumaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kole la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na ntɛnɛn an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radio so kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye Ala k'an n'o cɛ janya mun tora ne ye sa o ye ka aw fo maraka fama ka journal Banbara o lamɛnli la n'a b'a fɛ ka segin k'a lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ n'ale ye cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira ye n'an ko ma journal en ligne malizoom.net n'a y'o kɔngɔn filɛwoni min bɛ dayɛlɛ ɲininikɛyɔrɔ la a kɛra aw ka jufa kɔnɔ nɛgɛjuruw ye wo a kɛra ka cakɛbaraninw ye wo n'a y'a kɔngɔn ye malizoom.net a bɛ maraka fama ka journal Banbara ye wa aw bɛ tila ka maraka fama ka laseliw sɛbɛnniw fɔlenw nanzarakan na ani fɔlenw bamanankan na n'an k'olu ma reportagew aw ni ce aw ka kulomajɔ la dan tɛ aw la dɛ an ka foli b'aw ye Fanta Sidibe nin bɛ bita kun cɛ hakɛto bɛ nin kan Salaw Mamadu wasalim maraka fama ka bi journal Banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye